Ok, bila bila t'a la, bila bila bɔla wo ka kuri don. Donc an bi yɔrɔ min na bi, a bɛ fɔ o de ma ko guluba. Bon, donc an y'an ka rappeur belebeleba dɔ wele, jeune yɛrɛ bɛ Pilimasi la yan. Rappeur belebeleba in yɛrɛ tɔgɔ ko Iba One. O bɛ bɔ min ma ko Kilaja sɛni kari ka budi kari, mais micro ti kari dɛ. N'i y'a wo kari, i bɛ kuma da wɛrɛ la wo pe. Donc bila bila tɛ brisal dɔ biri bɛɛ k'a ye. Ok, c'est moi Team Kilaja. Yeah. Awa, mais hey hey, i bolo kɛcogo da, a kana don ɲɛ na, i y'a faamu? Voilà, wo pe wo. Ok. Ka biti wuli ka fulo kari ka sen kari sama bele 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 ba. Temene ka fana kana ka tele ka fana ka fana ka fana ka jana ka dangana wuri sing gira mana ele wuri gira bara ka tele ka gira fulu ko gira bara ka tele munu ko fana ka tele ka pe munu ko tele ka tele ka te guru flang tele po. Eh, pardon, i y'a boji. E y'a boji, i ka baara tɛ nin ye. I ka piti ma. Ee, ka cɛ, nin t'i ka baara ye. Ok. I y'a bien fili, i y'a bien fili, a kɛra bɛɛ ɲɛna tout de suite.